ko do ye ñininkali ke ko tahiya laba min be ke salli kono sunna de do ube farda de do aka ñininkali ye ninde ñininkali jaabu ye min ye tahiya laba ye salli farda de salli ka jose de do salli ka jose tani nani de do alqiyam mali qudura ni se bala ka jo ka salli foyi ka jo ka salli ki jo ka salli o ye salli jose de fulana at-takbiratul ihram kabaru folo ko ke o ye salli ka jose de sabana qira'atul fatiha ka fatiha kala salli ka jose de do o ye sabana nanina awruku ki kumbele mina salli ka jose de do duruna arafu mina urukui ki korta kabo urukula salli ka jose de do worona ali itidalu fihi ki jo kama fantasro jolina salli farda de do ni nye woroy wolo fulana as-sujud ala sabwati a'da'i ka isujudi ki sujudi sufe wolo fulaka mana sujudin ka sujudin bi sufe wolo fulaka ninte wolo fulana wa salli jose de do wolo fulana ninde segina arafu minhu ka wuli kabo fenna ka wuli kabo sujudila segite ninye konontona alijulusu baina sajadatayn ki sigi sujudu fulani nyogonje tanna atamanina fi arkan ma fanta kasori bolo salli jose mbela talikelena atritibu wal muwalatu ka salli nunu minya akumbele munana ka sujudu urukunu nunu ku tugu nyogona ko mu foriye chogomi ne joliye tani kele tali fulana atasahudul akhir tahiyya laba tani fulana teninye tani sabana ajulusu li tasahudi ki sigi tahiyya inye o fana salli josende tani nanina at-taslimatayni salamu fula ni bubu salli la be salamu fula minke donc salli jose yenni tani nani de donc tahiyya laba salli jose ndero ki siga e salli jose ndero yen tani nani de salli jose nye do be minni salati ibrahimiya do ba jate salli jose wuna allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ali ibrahim kata laba do go jate salli ka fardawla nen min fule ni nye ka salli kiden ka salati ibrahimiya tahiyya labana kuma sabade nanala don ke bawo doko farda de do don ke bawo doko wajibi de do don ke bawo doko sunna de do tumam Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah ka kitabu kuno sharh al-mumtu tumami ayennin kuma fa kuma sabayin fo ka kelen kele be ka dalila fo mais akom min ka kene min ye ka salli ciden ka tahiyya labana salati ibrahimiya sunna de do ko sunna de do tumam Sheikh Abdullah Bumbaji fana nyinin kara salati ibrahimiya ya la salli farda de do mundo afana ko kuma sababala do ko farda do ko wajibi do ko sunna mais ako ale bolo min kasuru ciyama ko munun ko wajibi ale fana tara ofe bon difference juma be nunu ci sisa munun ko farda de do salati ibrahimiya ni yutugo ka toy ima ke tahiyya labana salli ciyana mais ni nyina na de ya toy ni ini ewa ini français kuma janya ibe sagi ka kede ibe sagi ka sigi ka kede o ko fe be bara sujudi ke ni salamu bila ima salati ibrahimiya ke ibe sagi ka sigi ka tahiyya ke ka salati ibrahimiya de ke o ko fe be salamu bila o ko fe be bada ke ni français ma janya mais ni français janya na sagi ka salli bela o ye munun ko farda donc bulo semino kon ni yoro de la
ako an ka mogo ka salli tinya fen kama fin min ni kuma sababala de la jelen fana mana ko farda do ante se ko ke donc ale ko farda ya alema sooma o munun ko wajibi do ni tugu ka salati ibrahima ya to ima ke sallila salli tinyana mais i nyinana ima ke qabla sujudi banye wote wajibi tugu taywa munun ko sunna do salati ibrahimiya niya atika salli kono ye sunna ke ye baraji soro i tugu ka toy i nyina ka toy fenti ka sallila ukafrahu ye ninde donc ibn Usaymeen rahimahullah alayhi min giriya ako salati ibrahimiya ye sunna de fardate wajibite niya ye wakati chama ni ba le ka fatawa de foku giriya sababu werete a ɲɔgɔnna dɔɔni kɛ bagaw ye seereya kɛ a ye bili wara ye ko yɛrɛ kɔrɔsiribaga de do alfaqihu ko fiqhu baga de do faamu baga de do fana ko min ye ali istinbatu ala y'o nɔgɔya ye a yɛrɛ ɲɔgɔnna dɔɔni kɛ bagaw u ye o seereya kɛ a ye hari internet la n'i ye ɲininkali ɲini u kan a ka ca u bɛ ale de taa n'a ten